Balima Anya Kuma, très urgent. Balima Oubie, vendredi 9 mai 2025. Balima ou, amena révélation badoke, président Assimi Goïtani, parti politique Mogobe Nyongo Sama Samamina. Assimi Goïta Philippe, bele bado de bena Assimi Goïta ka fanga bi, malion, aye bi dati seben kada. Assimi Goïta sera kura dota, awaka fanga bili, abe ka to teliade. Assimi beka ka fanga bili to telia choko jume. Segu tungara le politologue m'a fo aba seba kada awa beke fana ma bi fo machine fo abeke de malion yananga do au niveau là anya me kutara ni chokoroba mine fa fi voilà kodem secrétaire général do ko Aba Alassane kodem secrétaire général di do parti kodem au secrétaire général di do voilà fleni kutara ni chokoroba mine fi voilà utara mine fi adombe kasila musobe kasila biton kulibali bora bengena ka malien be menacé o mamene o ma kidnappé boya ya be Assimi boni o Assimi ka erreur folo munu mbale fait automatiquement ay différence créer malien ni yonche mo mbale Assimi Goïta fait faut to soro mami na ka ngata te kelenye o beta kasola o une erreur très fatale et il sera poursuivi si ça aya se bakanda flana fana o communication mamunu nga Assimi Goïta deme nous sera lembe au lieu que nous bo ka malé on a famia ni argument ni aklinataw ni bonya ni karama ay tu Assimi Goïta ko Assimi Goïta kan Assimi Goïta ni ke ay sabali o kana name olu to kede olu be bo de dusu be bo Assimi Goïta ika ni gandi do laje ka bubu mabel naje ka u chama be no chedo be no kale muyere ko général wantaro mundi oh okay u bebe bo ha Assimi Goïta ka responsabilité ta ha parti politique de Malichi depuis pangolo amenu kuma ine mena ko parti politique de Malichi mena décortiquer ou kanga boni argument di Assimi Goïta ka bilan Assimi munde ke muhere de sera malien ma aye bo ko fo malien ngena ninda to ni make abe boni argument ni abe ta débat ke ani munu ka aklata te kelenye no e parti politique mo wi abe ta débat de kenuyi malien benya bawula malien klo chilente malien nya chilente malien bu yere kalama ay ta débat sauf la bolikene fle kelete neninte menacité odoro nedo e bi me kuma kele fana fo onyena abe ka Assimi blaka ta sraminka kona Assimi ka responsabilité ta o fora président fefe ma bebina malin konya dununi bara traka fa président fefe ma wuli ki jo kana soni ga kila président fefe fanga gira malien na fanga ni jegira malien na a président bebina a bebina sans exception moye malien na kashi président fefe malien na kashi président fefe a kalekan janfa mali kono e a président keleira président ma kalekan janfa oui Alpha Oumar Konaré ale ma bi Alpha Oumar Konaré ma kalekan janfa aye mandat flakadro atara ama constitution changé aye bora e ma aga président ke ama poursuit ama me kay wor chouin dobe Alpha Oumar Konaré ko aka président do gabe mungo de fana bora Modibo Keita ne atete la ani Moussa Doni yeah ton ngeni apeta kara jiw yo fait donc mena mu fo d'abord ou ka communication zéro mo xam nga Assimi de communication na ou ben ne nunde la ou be kuma fo kuma munumbe dans sakoke ou be futina kuma fo ou be malien dindo la kushi kuneni par manque d'argument sinon ni dalemba la ene munu be kala ni dalemba la ko malien tout fait boy ki sigi ka kuma ika mogo la convaincu parti politique may et puis me kuma kele fo malien ngena parti politique do may oui tien di mais Assimi ka communication erreur kera munyi Assimi yera to ni parti politique be fra ngonga ale re contrôle parce que u nana ni slogan u nana slogan naloma slogan dodi ko sorasi de kain ko politicien may po neo fo politicien munu kain wo munu may wo olu be fana tare teke di jogoma et il y a des guerres de déclarer politicien ou non malien jom se ki kale ko mali politicien be may ni mami afo ko mali politicien shi may horonta tigi yere wolo demba do mo be mali kono ne be mo do na to ko fana chaque Modibo Diarra malien jom se ka fo ko may a prévu la transition 2012 là politicien ni do o te tienda
Ok. Mais exemple filanan de aw ma tuguni. Yeya Samake. Yeya Samake tile kelen ma deli ka wari soɲɛ Mali kɛsi la. O fana tɛ politicien de ya. Aw ko k'olu si de man ɲi. A ye olu bɛɛ de menacer. Olu bɛɛ de fana taara fara ɲɔgɔn kan. Hali minnu dɔw tɛ kuma u taara fara ɲɔgɔn kan. Aw parti politique minnu man ɲi aw b'olu de ta u tɔgɔ ma. A ye erreur de communication de kɛ o. C'est-à-dire que Assimi Goïta wulila de ka baara nɔgɔya quoi. Politicien dɔw bɛ yen mɔgɔ si tɛ sɔn ka tugu kɔ o ye tiɲɛ de. Mais minnu makago, minnu mandi o, minnu ye zon ye o, minnu tɛ zon ye o, a bɛɛ de bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma parce que aw y'u bɛɛ gosi bere kelen na. O tɛ kɛ o. Mali mago bɛ maliden ɲuman de la. Mali mago tɛ karisa ye cɛkɔrɔba ye, karisa ye jeune ye, karisa ye politicien ye, karisa ye surasi ye. Mali mago bɛ hɔrɔn den de la. Mali mago bɛ yɛrɛwolo den de la. Mali mago bɛ maa tilenin de la. Mali mago bɛ maa ladirilen de la. Mali mago tɛ karisa ye surasi ye o de ka ɲi, civil man ɲi, surasi ka ɲi, karisa man ɲi. Surasi zon bɛ yen. Politicien zon bɛ yen. Surasi de ma livre sɛbɛn Mali contre la. Est-ce que depuis Ala ka Mali da, Mali politicien de la ka livre sɛbɛn ka Mali armée dɔgɔya? Donc, u bɛ ka système de communication min kɛ, a bɛ ka Assimi tɔ coron ka taa fɛ de. U tɛ bɔ ni bilan ye, mun b'a yira Maliyɛnw na ko Assimi Goïta ka baara taabolo ka ɲi. Parce que bilan tɛ o. U tɛ na ni hakilina ye mun bɛ Maliyɛnw na sɔn. Sinon, an bɛ débat politique de la o. Aw sɔnna k'a fɔ parti politique mɔgɔ de ye Mali ci. Aw bɛ bɔ n'o prévu de. Maliyɛnw ka sɔn aw ye. Mais aw bɛ bɔ ka kuma n'olu kumana aw bɛ digi aw la. Aw bɛ taa manifestation kɛ ni parti politique mɔgɔw y'a kɛ u bɛ digi aw la. Est-ce que maliyɛnya la, hɔrɔnya la, hali kasoladen, hali zon n'i y'a minɛ ka don kaso la, a ka hakɛ i kan ka hakɛ d'a ma. A bɛ ka mun kɛ parti politique ko in na Mali kɔnɔ, wallahi billahi n'a ma kɔlɔsi a bɛ guerre civile wuli Mali kɔnɔ. A b'a dɔn an fɛn fɛn bɛ kuma an bɛɛ somɔgɔ ye politicien dɔ ye. Ne bɛ ka kuma aw fɛ, ne yɛrɛ ka so kɔnɔ mɔgɔ 3 ou bien mɔgɔ 4 parti politique b'a bɛɛ bolo. Mais n tɛ kuma kɛnɛ ma k'a fɔ aw zon fana tɛ. Aw tɛ ka fɔ ko ni mɔgɔ ye politicien dɔrɔn k'o man ɲi. Cɛ hali wulu tɛ réfléchi ten. C'est-à-dire o ye kunfindenya idée fila ma tɛmɛ a kan. Ko ni parti politique b'e bolo dɔrɔn ko kɔrɔkɛ man ɲi. O ɲɔgɔn nkalon kuma fila tɛ. Assimi ma taa parti créer. Assimi ye parti 100 créer. Munna t'a fɔ ko fana man ɲi. Hɔrɔnya de bɛ jamana in jɔ. An ka bɔ manipulation kɔnɔ. An bɛɛ bɛ fɛ jamana in ka ɲali. Jamana ɲali de ka d'an bɛɛ ye. Wallahi hɔrɔnw bɛ jamana in kɔnɔ. Zumana Sako, Maliyɛn den jumɛn bɛ se k'i bolo kɔrɔta k'i bɛ se k'a fɔ ko Zumana Sako de la ka Mali wari suɲɛ. E ye cɛ ana kɛ hɔrɔn ye. Aw kana jamana mɔgɔ ɲumanw na gosi ka bɛɛ kɛ mɔgɔ lankolon ye. Ka mɔgɔ dɔw ta k'u sanga. Ala tɛ e ma ye n'aw kumana Ala tɛ barika don. Aw tɛ se ka débat kɛ. Maa maa bɛ ka transition in na fasa si tɛ se ka débat kɛ parce que kan t'u da. U bɛ bɔ ni dénigrement de, u bɛ bɔ ni menaces de. Wallahi n'aw dalen b'a la ko Maliyɛnw bɛ Assimi Goïta kɔ, boulevard fila ye taa boulevard la. Burkinabéw hali 1h du matin, hali fajirida fɛ, wallahi n'i taara Burkinakaw ka rond-point capitaine Ibrahim Traoré u bɛna fɔ Mali boulevard. Ne taara Burkina, Mali boulevard bɛ cogo min, rond-point capitaine Ibrahim Traoré n'i taara ye hali fajirida fɛ, n'i ko a ye bɔ ka capitaine soutenir a bɛɛ ni Ala cɛ, hali Burkina jakumaw bɛɛ bɛ wuli sinɔgɔ la ka taa capitaine soutenir. Mun n'a kɛ a taabolo de ka ɲi. A y'a ka jamanadenw kalan. A ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la. A ye fanga ta ka di jamanadenw de ta ye. A m'a kɛ a somɔgɔ ko ye. A m'a kɛ a sunkuru ko ye. A m'a kɛ dɔnbaga ko ye. Maliyɛnw tiɲɛ filaw ɲɛkɔrɔ. Capitaine Ibrahim Traoré taara Russie la. Poutine ni avion spécial de bila ka na taa. Diɲɛ bɛɛ bɛ ka kule a la. Jɔn ye AES président ye Assimi Goïta. Tellement Mali ka kalan a tɛ se ka bɔ. A sara a bolo n'a bɔra dɔrɔn a bɛ bin. N t'a dɔn ni Poutine ni Assimi invité n'a ma invité n t'o dɔn n t'o prévu tɛ n bolo. Mais n'i y'a prévu sɔrɔ n bɛ bɔ k'a fɔ dɛ. Voilà. Capitaine kelen AES bɛ capitaine kelen dɔrɔn de bɛ Russie la. Capitaine est le président le plus aimé de toute l'Afrique.
En 2022, kara 2023 la, présenté Afrique, mungu jeli makadi katema Assimi Goïta kan. Munda bien, ayere da ayere biun. Ayere di take moko kele wi. Ayere di take chouenou wi. Ayere di take moko blanigona wi. Abolo kode be fanga dama. Moda to churu. Oda to manguya bi. Oda to jashi bi. Awa to be binde katafe fouiti faraka. Ni da foya sebakada. Nite ala intakrai. Wala tseka yele. Politique mbabulu. Awa bi tonna. Abe parti politique kele. Me kuma kele fana fo onyena. Anyebe Mali armée kelengele na. Mali armée officier. Sorasi officier supérieur. A keme saradara bi wolonvla ani duru. 75% des officiers supérieurs du Mali. Politiciens ou be glan. Aya sebakada. Maliki Diaw baye ademandi. Wage baye RPM. Wage kelengele mflene o baye RPM di. Et puis mon gazante de Assimi Goïta wololo benge. Nango damlo RPM di. Na Assimi kele samakati ban. Na ya samakati ban. Politicien me Mali do katema Assimi Goïta kan. Politicien do be olu mayi o tiende. Anga soma o tiende. Mais politicien be mayi hali wulu to kuma fo. Mamba kuma fo hali wulu kafsanai. Ne da fo pion. Mama be boka do Malien kungolo la. Ko politicien si de mayi. Wallahi hali wulu kafsanai. Ne da fo ya sebakada. O nyoro faso chilate o numéro olu ye terroriste ou de olu yo faso de jugudi. A beninga jena tekeche. Wallahi. Oye aba oye ka fin généralisé di. Ye mogo barala mogo nyumante horonte. Wallahi. Moi ebise ka foko Zoumana Sakote premier ministre. Zoumana Sako ya premier ministre yake. E tianga ke horon esache. Che horon be jamana mo. Jamana mogo be denyumar la. Jamana mogo te qui est sourasier qui est civil. Anga nga barako de ka. Anga bo manipulation ngono. Toujours karsa de ka fotido. Mali bina be nyana kuyi. Sourasu bala civil ou bala. Anga tien fo nyona. Donc à fo nyana ou be ka manipulation comment faut ça passe pas. Assimi Goïta be ka do minali mfana sanno. Minali ne mena ka fanga bini to telia. Aya fokoni da fo ya sebakada. Minali munu be ka kenate ka dabla. Minali ne mena Assimi Goïta ka fanga ere to bi. Parce que plus minali mbeke. Musa Traoré kumbende ka. Musa katana minali o minali. Mais Musa be bi ngati na fanga be parani. Parce que ibeto minali la. Ibeto minali la dobe sa ibolo dron chebebe wuli. Mogo be ka révolté ou. O be ka mogo mene ali tara katani chokoroba mine. Wallahi adum boro kumana. Ne u kuma kan ntefe ka bejedi. Uyen chokoroba mine wallahi mogo bora ka kuma. Ubulo konu ye mogo baka. Konu ye mogo mine kudon kaso la. Ko be nyadi. Ko to be nyaga kataka fedi. Musa tle kerane segu tungara nyana. Wallahi marfa tira mogo la. Malion. Et puis ube kuma do fara Musa ka mine la. Ko mogo fe sara Musa mine la ka be faton la gala todi. Ne ma fongo fato tala de. Ne kitakadi. Mogo fagara. Polisu ye marfa chi mogo la ka fagane ere jole ngana. Te bo mogo ta nunto maîtriser de. 26 marsi ane soro kitadi. Entre kita e Bamako. Ne bise ka kuma kita tadika. Mogo fagara kita pion. Musa ka polisu ye mogo faga kita. Oye tiendi. Mogo jeli bora kita. Oye tiendi. Ne ere trike. Mise ka togofo. Ahmed Sékou Touré Ndiaye. Sékou Touré, Guinée Sékou Touré, Togoman be kita. Ane demisina ke nyongo fa tloube na ka jam. Ane demis ale wololo bawo ye marfa chala. Era tete moka. Muso bora ka beta dene no fe. Aka soranga dogon. Ame bolobolo la che. Muso nana dro ye polisu ye marfa chala. Ne Sékou Touré da fo. Yaro nyo togo fo ka jamu fo. Oye mogo fo bien. Mogo fagara de John de ordre diwa Musa no do Musa no tea ne ma fongo foto ma fa ne ma fongo mais wallahi mogo fagara 26 mars la ube ka to ke ina fo mogo shima sa utara marfa chi mogo la utara mercenaire sanga mogo faga ngalon fi ma fongo mercenaire tek ba mogo tala de kita fagali mu kera kita u to donlo u jamu donlo police munu ye mogo faga kita ka ya police be mine ka jini abo fo ba mogo la to fo kita ka nyana o atane kita wolo de morene o teka galote 26 mars min kera Moussa ka polisu ka soro Moussa Yamasa Wurujin dans les années 80 a Karabe Sambina Bobi Moussa qui Yamasa Wurujin sanga di polisu Yamasa super ou ka soro Yamasa super de Besangala dans les années 80
Musa Yamasan Kuran Sangadi Pulusuma, Pulusika Yamasande, Yamaha Sang Fenge, Essensi Bagodo ka Boaka, Koroboro Chado ko Touré, ka Boaka ka Namasa Farake ka Farakun ka Boka Biduma ka Almeti Blala ka Jini, Nere Jolé de Pulusika Jinitoy. Nebe mouvement ndongoy abekara ningena. Tout est fait devant moi. Murubo keta tabe ke wakati mo ka sorone ma wulu ere. Neto kalama. Murubo keta nga fen makenena. Oyam am baw clé uni fondi. Voilà. Donc ka fonyena wallahi ube ngalon teget la. Ube ka kuma chama fo politicien ma ba chama ngalon de. Nin korana che ngalon a chama yi. 26 mars a karane ngena kita. Ntaro bamako de ugogo bamako ka ukutara kata fato faka. Abisaka ke tien do de ne kana me. Politicien ye do ye tieni ke mais politicien bete. Nabe kuma politicien munu ye tieni ka uta utogoma uta ujamuma. Mais akana fo politicien bem bimai. Wallahi billahi abega jamana ci. Horombe wallahi yere wulu be. Suna surasi zombe u. Surasi u minana uni terrorisme minana u. Umakea. Na fraganga korole fo. Domina Franci tara ka taga flaw faga bunti. Au kara temesa atal sandrubo. Au kara en février 2021. 4 ans sans andro. Flaw buga konyo la bunti. Franci surasu tara ka ta bombarder. Asimi Goita bora ko awo ko terrorisme de ko flaw te. Ni surasi kele munu flebi, nous les Franci défend. Oningo ko Franci de don. Anga Mali surasu Aïta Mali armée ka pasi sans fait abeta communiquer sur yi ni mogo madana ne ba communiquer chima mogo lebu de na franga nga sigi korolina nunu nga fanga nunu nga transition folo la ngoni ni France de kumbulu be nyogombulu France ambassadeur de kumeta kati ne se ku tumara da fo kuma bete se ka fo kuyi nunu ni France de kumbe barake j'ai des photos j'ai des images j'ai des preuves ou ni France de kumbe barake kuma ne te feka aga na mogo bla kuma wallahi ni korana che moi j'ai des preuves. Après vous venez pour nous Francis kumbe barake. Francis ou blaka mogo nommé mba be fana kalama. Awo mu kan sante feka mogo do be nte feka mogo do toko fosa. Wallahi Francis ou blaka mogo do nommé ne ba kalama. Francis ambassadeur kumbe takati. Kureta flana kele de. Unu farala de. Kureta flana ne kele. Francis ambassadeur taraku gana sogel nommé ugoku ya me mo après o sogel nommé. Nous ni Francis de kumbe barake ni surasi kele ni Francis de kumbe barake. Aw tubira ko to may aw de jugu ya ka kateme aw tubira de sino abek ya bekelendi aw ni police kelendi transition folo ke nyoko fe ma anke horon be fili be beso bebe fili bebe changer mo do aw changer raw sino Assimi Goita terga de kuye François Lecointre François ka général min bora ka fo ko be sigi na Afrique o ke Assimi terga di kawa kote ni surasu de la ka ngole ka France toy Aïta ben ngininga kasola a beni al Qur'an teni surasu yana siki kanga farasi toy no ça me te fait kuma be fo quoi ça dit avec un dusu chauffé de ne be kuma mu fo ay ben ngininga ben be kasola ne tenga lo noro u ya ngone kanga farasi toy vis-à-vis kanga farasi toy ni surasu yake aw ba jobi de kan de farasi mo ko nte sura position tlegele madri kanga de kanga farasi toy ka ibe ka to fangala an kume bon an beta boulevard la ni surasu nale ni surasu yoko kanga farasi toy Francis kelen ala suma kuma min la de u buri bagato yere mana ka ke révolutionnaire sura nunu to abu jondi ni sura se nunu ka coup d'état Francis kumbala ni Francis Assimi nunu ka coup d'état folo min kera bandawla Francis ka coup d'état de kundo ambolongo Francis de IBK bi Francis ni Assimi nunu de IBK bi ni Qur'an che ne da fonyana la France a la main dedans ne da fonyana Francis ambassadeur kumeta katiu anga nyongo sutara quoi anga nyongo sutara anga ke horon jamana ngono anga sabali de ne be kuma fefo tout est documenté moi je ne mens pas communiqué B ni surasu bora ka France défend antara ne se gutu bora Amérique ngom ameta manifester France contre la ni surasi kelon ye gazi fianka katla ka galon ko bandaw tede ne re bulongo bandaw ne re video ke bandaw contre ngo bandaw de surasu la bandaw tede Assimi Goita nunu de gazi fianka o ka soro ne be yere wulula o de gazi fianka kanga France toy biaw de be na kaw de Mali joku burjay
ngaw ni emiseng ne kele nyonga aw ye manjo malien ko dogolen be te ka fo quoi ni surasu ya ngole a wi kulo kanga faransi toyi kona ma faransi ko be ka sran faransi nya asimi goita ngo kanga faransi to ku be ka sranya e aga nan bla kuma la kuyi aga nan bla kuma la de ayta ben ngini ngadron ni ngalon tike wallahi la ni ne segu tongra na nunu surasu ma ngole kanga faransi toyi nu ma de liga fo onyana o koro ni tin fadi koro nye nyama dindi ay ben ngini nga kasulo ko me ka galon tike a ben be bamako a balon ne balon l'Amérique a bora nyina 100 a bora nyina 100 flo a nyinga u ya ngule nte surasi to ko fo de u ya ngule kanga faransi toyi ango ngante faransi toyi kanga faransi toyi anga keta tiente kelela ngo tien bala anya fo vis-à-vis e ol de ben abi kanye faransi mo ol de ben abi ko ben Jean-Yves Le Drian malien hagere be malibi wallahi billahi na masabali jamana intitanye fe anga ngalonte ko dabla ani politicien mun flek la tese politicien na koy asimi go ta tese politicien na nin korane chate sula ne de flek afana ambe ora na ko bi wallahi billahi fanga bulle la bi awa asimite sula na ya pousser abe bi awa asimi erreur munun ke erreur imbe asimi sud a vie asimi bi tonne de la sang aba tonne de la sang non a confusion be créer parce que ni fanga dona mo gomina la dron fanga to be nyaka ka ta fedi aba to la dron abe soma sur la signon de la bo fana mine siga de be na ilawo ni tora mo gomina la dron siga de be na ni siga na ibe bekele ibe siga bela i kungolo te lafia ni asimi ni ngasa be ka kono ko be ba contrôle a kli sigilente imaye sadi a kungolo abe ale asimi de ministre de l'énergie asimi de be sadi ke ministre so fe asimi a keleme ki i kanga mo kelen kungolo be se kan be ka jogo jumi mo kelen kungolo be se kan ka jogo jumi donc malon mbora kan yoro de fongena abe mo mine mununa wallahi billahi yere de be na yere bi parce que malin te soma donc mbora kan ni fona parti politique mo munu fleni mo nyuma mbula mo jugu bula erreur kelem kana toro u bora ko politicien chimay u mo nyugo erreur ke dien kono mamu be kolosili ke e masa mama be kolosili ke wallahi ba donga foko ni kuma manga bo u dare mais alaka nan deme alaka na malibi ma asimi meta de munu fana be ga mo neni na asimi be gando mi na ma kolosi che ha abeta fana beta ana asimi beta ngon fede a chama me songa malibla de malon dimine nunde negen ma fo malon ku bulda udusula parce que nete violence fait alaka hera ke mali angeni ni ne sorobe ngame ni fo ngena donc malien mun be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari chinu kala be Senwave application télécharger na Senwave application télécharger mo ko ngulun borna bo diga Senwave na ko saisi corps promo awa sebe ko urgent na urgent de droit diro be na ka compte kono o ko fa ba ka bank information bedu na ka bank information bedu asumo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abulu ka orange numéro alisa nu to ko mu 40 ga na waro chuma ba so orange man la sur place Senwave la solution na Senwave application télécharger ga na ne ka corps promo to ko urgent. Donc, war chugo frato drome klesa, war chugo flana sabana bara 1,99 €, 2 € kema fladron. Mali aka be ciao ciao.